aw minnu ɲamada an b'an fɛ nin waati na a y'aw bisimila Nef TV jabaranin kan nin ye dɔnkibaru waati selen ye bi bakurubaw la an bɛna kuma fɛn min ye kɛnyɛrɛye cakɛda Nestlé maaw olu kɔni ye donbolo kɛ an ka jamana kɛnɛya minisirisow ye walasa ka coronavirus bana kɔni kɛlɛ ni o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min bɛ tali kɛ CNSP maaw olu kɔni b'a la ka jamanadenw kɔni kunbɛn ɲɔgɔnya katikaw fɛ yen ninnu de ye bakurubaw ye dɔwɛrɛw b'an bolo ka fara min kan an bɛna walawalali kɛ nin bɛɛ lajɛlen na sɔnni. Bi araba septembre kalo tile fila san 2020 a y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kan i n'a fɔ an y'a fɔ bakurubaw la cogoya min na Nestlé ni o ye kɛnyɛrɛye cakɛda ye an ka jamana kɔnɔ u kɔni ye donbolo kɛ an ka jamana kɛnɛya minisiriso ye bi sɔgɔmada in na u jabala la donbolo ninnu kɔni bɛ tali kɛ kɛnɛyaminɛnw na walasa k'u dɛmɛ u ka se ka coronavirus bana kɔni kɛlɛ a musaka kɔni taara jɔ CFA wari $17,756 la a kɛnɛ kana na Aminata Daɲo Umar Tarawele olu kun bɛ Nef TV maaw tɔgɔ la u ye min sɔrɔ an ka ɲamada o fɛ. Kabini coronavirus bana donna an ka jamana kɔnɔ marisi kalo tɛmɛlen bɛɛ lajɛlen siranna sabula a ye tiɲɛni caman kɛ farajɛ jamanaw ka sanni a ka se an ka jamana ma o de la jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛw sigi sen kan walasa k'i yɛrɛ tanga ka kisi ka bɔ bana in ma jamana ɲɛmaaw ka laɲini kɔnɔ kabini bana in daminɛna fo ka taa se bi ma baɲumankɛ caman ye dɛmɛ kɛ bana in kɛlɛli kama Nestlé cakɛda ye o dɔ ye. Nestlé kɔni ye ni dɛmɛ in boloda ka d'a kan an b'a fɔ cogo min Nestlé c'est une entreprise citoyenne donc Nestlé bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a b'a essayer ka dɛmɛ kɛ a sigiyɔrɔ la donc o de la an b'a fɔ ko c'est une entreprise citoyenne donc o de cadre kɔnɔ a y'a décidé ka ni baarakɛminɛn ninnu di dɔgɔtɔrɔsow la surtout an bɛ wagati min na ni bana min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'o dogolen tɛ mɔgɔ la n'o ye coronavirus ko ye donc o de hokumu kɔnɔ nin ko in jalatigɛra Nestlé la. Ni dɛmɛ minnu musaka bɛ taa jɔ fo CFA wari $17,756 n'an kunkanfɛn bɔyɔnko la kɛnɛya tigilamaaw ka baarakɛminɛn caman de bɛ a la. Dɛmɛ in kɔni kɔnɔ dɔgɔtɔrɔw ka baarakɛminɛn caman b'a kɔnɔ u bɛ blouses minnu don ka baara kɛ blouse jɛman n'o ye dɔgɔtɔrɔw ta ye ani blouse rose n'o ye sage-femme ta ye ka fara PSBB kan u bɛ denw peser ni balansi minnu ye ka fara matériel dɔw minɛn dɔw b'a la ni dɔgɔtɔrɔw b'o olu labaara surtout den minnu bɛ yen nɔ n'u degunnen don n'u tɛ fiɲɛ sɔrɔ ka ɲɛ pour que k'olu dɛmɛ u bɛ se ka ɲɛnakili ka ɲɛ cogo min donc o matériel fana b'a la ka fara comment dirais-je sonde nasogastrique donc o fana ye ka den minnu bɛ yen nɔ n'u fogofogo n'u bɛ degun ni jiw ni fɛnw bɛ sigi o kɔnɔ ka se k'olu sama ka bɔ a kɔnɔ donc o baarakɛminɛnw de b'a kɔnɔ pour que ka dɔgɔtɔrɔw dɛmɛ u ka baara la ka fara masque fana kan parce que ni dɔgɔtɔrɔw bɛ baara kɛ pour que u yɛrɛ ka kisi coronavirus ma donc u kan ka masque dɔn donc masquew fana b'a la. Bamananw ko bonya bɛ manden bonya masegi bɛ manden dɛmɛ in dira an ka jamana kɛnɛya ko ɲɛmaayasoba de ma walasa u ka se ka tilan kɛnɛyasow ni ɲɔgɔn cɛ u ye u ka nisɔndiya yira. A diyara n ye a bɛnna ma parce que nin wagati in na ni mɔgɔ mɔgɔ ye dɛmɛ hali fitinin k'i ye o ye diya ye an b'u hakili sigi fana k'a fɔ k'a dira cogoya min na a bɛ kɛ ten kabini sisan yɛrɛ médecin chef bɛɛ y'a ta bila ka mobili kɔnɔ ka taa n'a ye yɔrɔ la anw mun ye direction an b'an jilaja fana ka to k'a lajɛ a dir'u ma cogoya min na baara bɛ ka kɛ n'a ye ten nɔ fana u y'a di Bamakɔ ma dɔn commune bɛɛ la centre kɛnɛyasoba kelen bɛ commune bɛɛ la donc commune 6 o kɛnɛyaso a dir'u la ani Gabriel Touré fana a kɛra cogo cogo n'an bɛ taa de dɔɔni dira dɔɔni mana fara ɲɔgɔn kan o de bɛ kɛ camanba ye don la an kɔni b'u fo k'u waleɲuman dɔn mɔgɔ minnu fana ɲɛ b'u la u ka a ɲɔgɔn kɛ. Coronavirus bana kɛlɛliko la Nestlé ye dɛmɛ caman kɛ an ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ ka tɛgɛkominɛnw ni safinɛw di sanfɛ kalansow ni duguma kalansow ma ani ka dɔw bila suguw kɔnɔna la olu n'u ɲɔgɔnna caman.
o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen fɛn bɛ tali kɛ comité pour le salut du peuple CNSP maaw kɔni u b'a la ka jamanadenw kɔni kuma ɲɔgɔnya o de hukumu kɔnɔna na kunun ko septembre kalo tile gale u ye maa dɔw kɔni bisimila walasa ka se ka hakilina falen-falen kɛ jamana taabolow kan a kɛnɛ kana na Tijani Sidibe kun bɛ yen NFTV maaw cɔ a la a ye min sɔrɔ an ka ɲɛmada o fɛ. An tun nana CNSP mɔgɔw fɛ yen pour que an n'u ka sigi ka kuma u y'an wele an nana an ye forum ka jɛkulu de ye jɛkulu belebeleba don min ni société civile belebelebaw de b'a kɔnɔna la u b'o wele ko société troisième niveau de b'a kɔnɔ donc an nana yan nɔ pour que an n'u ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya a kɛra damu kɔnɔ a kɛra bɛn kɔnɔ bon an n'u sigira an kumana transition kan ka kɛ cogoya min na an y'a f'u ye anw fɛ ko ye min ye o ye bi an ka se ka transition ɲuman kɛ pour que fasoden kura minnu bɛna na élu an fɛ u bɛ se k'a sɔrɔ transition ye problème caman bɔ yen pour que olu bɛ se k'u ka fasojɔ kɛ cogoya min na ka ɲɛ an kɔni y'a f'u ye k'a gɛlɛya k'a fɔ maliyɛnw miiri b'u la kosɛbɛ maliyɛnw dalen b'u la olu minnu nana bi ka an ka baara baara in achevé k'a kun cɛ parce que an de ye baara kɛ olu nana ka na kun cɛ donc an y'u fo la kosɛbɛ et maliyɛn bɛɛ jigi b'u kan bi pour que an bɛɛ ka kuma ni ɲɔgɔn ye an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Mali bɛ se ka bɔ cogoya min na an bɛ se ka Mali kura jɔ cogoya min na bɛɛ ka hɛrɛ bɛ min kɔnɔna la. Ayiwa CNSP mɔgɔw y'an wele ka na walasa an ka masala transition bɛ kɛ cogo min na u y'a fɔ an ye k'a fɔ u bɛ ka bɛɛ lamɛn walasa k'a labɛn ko dans quelques jours tile damadɔ kɔnɔ u bɛna TDR caman an fana y'an hakililataw fɔ ka fɛsɛfɛsɛ min y'an fɛla ye k'o f'u ye fɔlɔ k'a jira k'a fɔ an bɛɛ engagélen don an bɛɛ prêtlen don ka transition in kɛ ka ɲa u dɛmɛ ka kɛ ka ɲa filanan k'a fɔ an bɛ M5 RFP la donc proposition minnu kɛra ye an b'an wasa don o la walasa u k'o ta k'o fara u bolo la an y'o f'u ye en même temps an tilala k'a f'u ye n ko a ka kan u ka bɛɛ wele bɛɛ k'i da don transition in na walasa malidenw ka wasa sɔrɔ walasa ni transition banna fɛn fɛn bɛ yen n'o tun ye fili ye kɔrɔlen o bɛɛ ka ladila min b'a to fanga kura min bɛ na u ka se ka baara kɛ jɛlenya la ladiri la ani hɔrɔnya kɔnɔ an bolo maliyɛn min bɛ se ka transition in kɛ a kɛra civil ye a kɛra militaire ye an ka jɛ k'o sanga ni ɲɔgɔn fɛ mais mɔgɔ min don a kan ka kɛ mɔgɔ ladirilen ye mɔgɔ jɛlen ye ka kɛ mɔgɔ rigoureux ye min bɛ se ka baara kɛ k'a daminɛ k'a kuncɛ. Ani CNSP mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye wa ɲɔgɔn ye tɛmɛna hɛrɛ kɔnɔna la donc ɲɔgɔn ye kun tɛ fɛn fila kan tɔɲɔ dɔ de bɛ min y'an sɔrɔ jamana in kɔnɔna la an kun nana ka na o dekun de da u tulo kan o tɛ dɔwɛrɛ ye an kun bɛ baara kɛ Kanam bolo an de kun ye espace amu mɔgɔw ye mɔgɔ minnu talen don Kanam fɛ k'u sigi dɔgɔtɔrɔsow la banabaatɔ min mana nata ni carte amu b'u bolo walasa ka se k'u accueillir ka orienter ka amu sɔrɔli ani furakɛli amu hukumu kɔnɔ k'o nɔgɔya ma amu sariyaw ye minnu ye k'olu ɲɛfɔ donc o baaraɲɔgɔnya kɔnɔna la o tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ contrat CDD an ye kalo 25 k'u bolo san 2 ani kalo 1 contrat verbal kalo 1 an ye san 1 contrat kɛ avec Luc Togo contrat ninnu yɛrɛ bɛɛ daminɛla le 1er juin 2018 1er juin an ye contrat fɔlɔ signé avec le directeur général Luc Togo au banna le 31 mai 2019 ka contrat wɛrɛ tugu la tuguni avec un cabinet dont nous doutons de l'existence de ce cabinet Mambe Bi Consulting Kanam y'an bila ka contrat wɛrɛ signé n'o ye un contrat de 6 mois donc o contrat fɛnɛ o nana ban le 30 novembre 2019 an ye contrat verbal kelen kɛ d'un mois du 1er décembre 2019 ka taa bila le 31 décembre 2019 la o considérant ni Mahamani Babi ka nali ye Mahamani Babi y'an rassuré k'a fɔ ko an de ye Kanam vitrine ye baara fɛn ye anw de ye donc bakuruba la o contrat nana se a ban wagati la wagati min na le 30 donc Mahamani Babi y'an ka contrat o résilié a y'a résilié ka sɔrɔ a ma code du travail bato a ma bato code du travail ko a ka an avisé 1 mois à l'avance a m'o kɛ a y'an avisé moins 5 jours a ma jɛn n'a ye la forme elle n'est pas bonne a y'a fɔ an ɲɛna k'a bɛna espace amu datugu jusqu'à preuve du contraire an ɲɛ bɛ espace amu dayɛlɛlen na mɔgɔ wɛrɛw u bɛ ka baara k'a kɔnɔ dalilu tɛ tɛmɛ a kan ko dalilu jumɛn de bɛ yen ko a y'an falen ko a ma datugu o dalilu tɛ tɛmɛ o kan donc an ko k'an ma jɛn n'o de ye an ni Mahamani Babi yɛrɛ an sigira an kumara mais an y'a ye k'a fɔ Mahamani Babi ka sigi ka kumaw la n'a kun ka di Mahamani Babi ye a bɛ se ka an lasigi an ka baara yɔrɔ la o yɔrɔnin nɔgɔnin fɛ an ka taa an ka baara kɛ parce que an ye denmisɛnninw ye an ye maliyɛnw ye baara ka d'an ye an ko k'an bɛ taa an ka baara kɛ
donc Mahamane Babi bɛ ka don an n'o baara de cɛ k'a bɛ mɔgɔ wɛrɛw ta mɔgɔ minnu ka y'a masurunya mɔgɔw ye an ko k'an ti jɛn n'o ye an nan'o dénonciation de la. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen fɛn min bɛ tali kɛ farikolo ɲɛnajɛ nasiraw la an ka jamana sɛkasi dondon min bɛ dahirimɛ ɲini na basikɛti nasira la Amerikɛ jamana na ni o ye Sɛki Jalo ye ale kɔni ye jɛkulu sigi sen kan min kɔni baara kurumo kari la bi sɔgɔmada in na Palais des Sports la jɛkulu in kɔni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka dɛmɛ don jamanadenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw ani denmisɛnninlakaw fo ka taa se bolokolonw ma a kɛnɛ kan Anna Marie Traoré ani Mariam Sako fo ka taa se Bakari Kone ma u ye min sɔrɔ an k'o lajɛ. Fondation Sɛki Jalo fɛn don n y'a idée bɔra mɔgɔ caman na parce que fɛn don a ka di n yɛrɛ ye ka jama dɛmɛ ka mɔgɔ dɛmɛ parce que n ye malien ye c'est normal ni Ala ye se k'i ye i b'a essayer k'i kɛrɛfɛmɔgɔw dɛmɛ o de la fondation in créé kun filɛ laɲini caman bɛ ne bolo fondation in ko la parce que mun don n bɛ fɛ ka n fa dugu mɔgɔw dɛmɛ m'a faamu parce que n wolola n b'a dɔn après fɛn in kɔrɔ ye mun ye parce que moment dɔ kɛra an tun b'an da ka miiri an bɛ juma dun o ye kuma bɛɛ ye k'a fɔ bamanankan de don o de la n bɛ fɛ ka Ala y'a nɔgɔya n ye n bɛ fɛ k'a nɔgɔya n kɛrɛfɛmɔgɔw fana ye fɛn caman don n b'a faamu fɛn camanba b'a la parce que États-Unis fantanw bɛ États-Unis fana mɔgɔ bɛ yen u t'u denw fɛ u b'u denw fili kɛnɛmala la mɔgɔ camanba de bɛ yen o raison de y'a kɛ ne ko mun na n tɛ wuli ka taa n fa dugu la ka taa dɛmɛli kɛ n fa dugu la parce que bɛɛ k'a bila i kunna fondation Sɛki Jalo Sɛki tɔgɔ b'a la bari maliyɛn bɛɛ de kunko don maliyɛnw a bila u kunna ko daminɛ de filɛ n'a tɔ kɛra cogo min na an b'a ye bari a bɛɛ k'a bila u kunna Mali dɔrɔn tɛ nin ye Afrique bɛɛ de don. O de bɛ taa ni an ye jamana kɔkan kibaruyaw la min labɛnna anw fɛ aw ye an ka ɲamada o fɛ. Ayo bisimila kɔkan kibaruyaw la an bɛ bi ta daminɛ Guinée Conakry u ka jamana ɲɛma Alpha Condé maaw kun sigi an b'a la min na ni o ye a kana bɔli ye a ka fanga tago sabanan nɔfɛ a y'o siga ban maaw la baw a y'a jira k'a fɔ k'a bɛna kɛ cɛbɔ ye u ka jamana ɲɛma ɲini kalafili min bolo dan bɛ octobre kalo tile 18 na. Hali n'a y'a sɔrɔ a ka jamanadenw ye kalo caman kɛ mankan na walasa u bɛ se ka bali cogoya min na kana bɔli la nka o bɛɛ lajɛlen na a y'a kanna bɔ. A ka fanga ɲinitɔ maaw kɔni ye laseliw kɛ ni k'a kɔkɔrɔma don nka fɛn min bɛ tali kɛ fanga sinamatɔ maaw la olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko donna nataw la olu bɛ na wulikajɔw sabati walasa k'a bali a la. Kunnafoni nasiraw la an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kan ka kɛɲɛ ni u ka kalafili min bolo dan bɛ octobre kalo nata tile 31 na o ɲɛkɔrɔla kɔni mankan kɔni wuli bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ u ka faaba Abidjan chrétien ɲɛma cardinal Jean-Pierre Coutoua ale ye dantigɛli kɛ ko u ka jamana ɲɛmaw k'a lajɛ u ni maaw ka sigi ka fɔ kɛ ani u ka sariya sunba o kɔni kumakan ka bato maaw k'u dusu ma ɲɔɲan kɔrɔ walasa kalafili in ka tɛmɛ hɛrɛ la. An bɛ bi kɔkan kibaruyaw kuncɛ Nigeria u ka marabolo min bɛ wele ko Borno ni sɛnɛ ɲɔɲɛnen don yen kosɛbɛ k'u ka cikɛlaw kɔni b'a la k'u ka forow to yen ni ka sabu kɛ Boko Haram ka gɛrɛntɛnw ye. Ko an bɛ waati min na ni o ye sisan ye k'o ye samiya waati ye k'o waati de u bɛ kaba malo ani keningɛw baara nka ko Boko Haram kɔni bolofara fila kɛn bɛ ɲɔgɔn na u kɔni b'a la ka taa baga cikɛla gansanw ma ni k'u bɔnɛ u ni na. Nin de bɛ dansigi bi don kibaru la min labɛnna an ka ɲɛmayaso fɛ k'a di anw ma an k'a lase aw ma an bɛ k'an bɛɛ da ɲɔgɔn ye a k'an bɛɛ donna nataw la.